balma shirifla tv la jebaw ambaw fo ka waliñmando aw bisimila andame kene konana andame jemuka nyanya fawye jemuka mina sigira shirifla tv nyema sofe wala sa folo anga furu kume ke chugoya mununa kase ku don ani andame la ko munun kumbe njigo la ani andame la ko munun kumbe mayadlanina wala sa bidimsenu kase ku don o hukumu konana andame kono ankeme ka ambado bisimila ni ala sonama amina kuma dama ne ba eni nyontuma nse ala sira no temana ka boy ne ba amefika nyiningali ke bi andame kene konana amba don ba joro ka bon kosobe denka lamola folo amise ka don ba kume demuso lamo chodi a kerefe wala sa ka se ka se finikola wala sa ka se ka se tobilila wala sa ka se ka se cela duna wala sa aka se na tara cela sigila aka ke kalalikela aka na ke faralikela yalma folo ko me ke chogodi e ka se ka do fo lajelikela ye belajelen ka se ka famia do sorala yo mi fo jallo e ka fo doro ko ne ba ko folo ko den muso ko mela matuguri ne bina ni to daka den muso to mela mode kabni den fitini kabna fitini nde ka willa ka sinin tata dorona ba fuko na e kudo ke min man doro ibisinki nyakumo we kabna ma dabode ibisinki nyakumo ibisinki boloni to alata dembe to kasumi dembe wili noye fukata densi sangulum lala wala na e kudo ke domi doro na manye ni nyakum doro demba don kale minge ka manya ibisinki moso dembe lam wili ni oye kana dense sangulum la folo la no temena abina se sangulum la flana mina damne kata dense santan nani kabna bo santan damne kaba ni alabato nunu katoka digedi nan bena seli na nga seli wili ka seli akerata ni makala ni teze ka kuma o ka kosabe men ko ni ba don yere masaw yindigo la to gumna wili ka seli an sero la ka andu muri kala na ka seli fatia seli soraundo boni yo olu kesisa ni musomani yere do yo mi fo ibe to kana gabudala abi nasusu kabni deme sanwolum la deme se kan nasusu na toro nasusu la ibe minanku asanangu atoro sanangu la dona yere bnako atoro la abta nyosi sisa nyosusu gote abe to de la abe se o minanku la fo arabna ta kakayere ka soro masai ma fwai depo de la ibado ni meke de mo ko nyuma be ndekwe mo ko kise ya tere mebi ala deli ala ka den marali nogoya ima era ka sirata ni desara obizon ala bodon mo bodon era bodon ki desara obsaka ke tisaka dembe mara comme il faut mais ikise ke mena ikagani minye ekoke ni de mo la ne de fo ala rajola ne bufo o na ma den blasira o den blasira kuma manjan ko denga ya fanyi na fafo bi akanyi na bafe ai muge na be ya fanyi ni aya dege mina o dege e den dege o la otoro gado no o ga ikerefe ayere ba takaka yere ka soro ima ala fwai na se ola oye sininye sigi de koyi muso ni den moti ye jamana jori basari ni ma se ki den la moti ya tuti den tarate wallahi ye jamana tiɲɛ do i joro i do ni ke jamana tiɲɛ la parce que den mi ta sigi mogo de kan atara sigi mogo munu kan ke e yolu tonyo ni den ma la mo aka jugu fa ikwe ni den ma mara ka jugu fa ikwe ambe sigi ori maka sega nga karamo ka makuma fla fo ko nga jugo nye lite do re ko la mo jugo sega nye na ma la mo fo mogo ka lamo de ni den lamo ka lamo e munye ka blasira nyumanka ka dige bara yere la folo do be furubi numa fontise totobila ali seri ado tesa tobila buje la ka usi ko ngoli la o jurumu be banwa mogo be jojo lo la o te fuye ngo muso ba yana bi ko tela sigi enche ben fe menche fo te koy gado ne afolo folo muso furu saro la ande la koy amase tobila abe to la furu besa ni furu yera masake ibe to te du kono ke muso tise gado na du kono mo ite ko dia mo si basa ni gata ni kongo de kongo to be dia du membe kongo la
o yo min o de y'a fɔlɔ ye ko i bɛ den dege o la i bɛ den dege o la i bɛna t'o la den b'a yɛrɛ ka dulokinin ko kabini a b'a daminɛ n'a ka kalisɔni koli ye a bɛna a yɛrɛ ka duloki ko hali ni baarakɛla b'i bolo den to ye kuma min na a ɲɛnatigɛra k'a tɛmɛna a ye san 7 filanan sɔrɔ den to ye o la hali ni baarakɛla bɛ yen weekend fɛ a yɛrɛ k'a ka finɔgɔ ko n'a y'o ko n'a bɛ a bɛ s'o la don dɔ a bɛ n'e yɛrɛ ta ka ko nka n'a ma o ko a tɛ ta ko n'o ma ta ko n'o taara cɛla la o bɛ n'o ko o kuma kɔni t'a la o dɔw yɛrɛ bɔ fu cɛ mun tɛ se finiko la dɛ o finiko olu da yɛrɛ tɛ don o kuma yɛrɛ la ko k'o ko ni a sera o finiko la a bɛ to ka cɛla la a kana se ka dɔ wɛrɛ kɛ a n'a yɛrɛ kɔni sanuya anw bɛ baro k'o bɛɛ kan arajo la muso ka labɛn ko muso labɛn tɛ dɔ wɛrɛ dɛ sanuya de don sanuya in dun tɛ sɔrɔ ni den ma lamɔ ko ka ɲɛ ko bɛɛ bɛ ye e k'o fɔ dɔrɔn k'a fɔ ko den bɛ lamɔ ni finiko ye k'a lamɔ ni tobili ye k'a lamɔ belebeleba fana ye jumɛn ye kumakan Allahu akbar i b'i makun i ka musokɔrɔbaya k'i sigi k'i dabɔ kuma na ala ni kumana denmisɛnnin ninnu fɛ u bɛ n'i jaabi cogo min o dimi yɛrɛ min bɛna don i la o kɔsɔn i b'i makun k'i dabɔ kumaw la basi o tɛ se kuma cogo la kabini den bɛ san 2 ni se kuma na kuma min ka se san 7 kɔnɔ o b'a sɔrɔ denmisɛnnin bɛɛ bɛ se kuma na denmisɛnnin de don bɔgɔ de don i y'a mɔn ka bila cogo min a b'o forme de ta ni kuma dɔ i kumana fɛ a b'a fɔ yɛrɛ dabɔ na ou bien fɔ a y'o min fɔ kabini o fɔ ko fɔlɔ ni y'o jabɔ a la a t'o fɔ tugun ni e yɛlɛla fɛ o la e ka lajɛ a tɛ ne a bɛ t'o fɔ mɔgɔ wɛrɛ fana ma dɔw yɛrɛ bɛ se ka denmisɛnnin kɛra cogo cogo don a bɛ se k'a la ba a tɛgɛ k'a la ni a y'o fɔlɔ kɛ ni y'o ja la a bɛ t'o kɛ mɔgɔ wɛrɛ fana na i ma tiɲɛni don jamana kɔnɔ wa e den tiɲɛ de ye jamana tiɲɛ ye ko min bɛ kɛ bi suɲɛli o i bingani o faama yurugu o a bɛɛ bɛ sɔrɔ u lamɔcogo de fɛ n'i ye den lamɔ ni o ye k'a fɔ hali e yɛrɛ ka dɔrɔmɛ 2 den y'o ta don min e ye min yira a la a tɛ faso ta a bɛɛ bɛ bɔ ni o lamɔ de ye n'i ko ko muso bɛ den lamɔ cogo min n b'o yɔrɔ f'i ye o la muso bɛ den lamɔ ni k'a bila kabini a fitinin a k'i ka naw susu k'a dege minɛnw sanangoli la a yɛrɛ bɛna ko a yɛrɛ ye ka na b'o la k'a dege daga sigili la i bɛ fɛn fɛn kɛ t'a la a ko i tɛgɛ ko i fari sanuya i ka gɛrɛ gabuguda la musɔrɔ siri i kun na i bɛ nin bɛɛ de fɔ den ye e min y'a dege o la ba dɛ ka to k'o min fɔ dɛ kabini a bɛ dige a la dɛ n'a b'o kun n'a taara sigi la yɔrɔ min n'olu y'a fɔ a ye a b'o kun nka ni e y'a to ten ko mami ko ka di n ye biju ko ka di n ye ni mɔgɔ den de bɛ se ka goya ye e ba y'i lamɔ o tuma e kun komando ye de n'i komanda ye a bɛ se bi ma o ye e y'o min gɛlɛma yira den na dɛ fo i ka den na kasi de fɔlɔ ni den bɛ sɔrɔ k'i la yɛlɛ nka ni e y'i ta kɛ den na yɛlɛli ye n'a kɔrɔbayara a b'a ta k'i la kasili de e bɛ k'a ka komanda ye ka nisɔngɔ d'a ma n'i ye o mɔni o ye ten ko kuma n'a ye i jaabi dɔrɔn kuma na min ma ɲi heyi nin tɛ fɔ dɛ i tɔɲɔgɔnw de ma i bɛ se k'a fɔ k'i b'u jaabi ta i denmisɛnnin ɲɔgɔn i ye mɔgɔkɔrɔba de ye i tɛ ne jaabi ta hali ni mɔden ne ko nin bɛ yen wa n ko kana fɔ a fɔ ne m'a dɔn na n ka lajɛ u bɛ ten de hali dugu kɔnɔ n'i ye hali a fɔ a dɔw ma k'i teri sotarama kɔnɔ u b'i ɲɛjugu jɔ i la tɔ k'i suru parce que a ba ma fɔ a ye sogo ko nin ka ɲi nin ma ɲi lamɔ ye o de ye ka den dege baara la k'a dege tobili de ye o baaraw bɛɛ b'o la ani kumakan ani hali dɔrɔmɛ 2 n'a y'a binni ye so kɔnɔ a ye bɔnbɔn dalen ye so kɔnɔ a y'a ta f'i k'a yira la de a y'a kɛ a ma bɛn a kana segin k'a kɛ de tuguni tant que n'i m'o kɛ fo hali nin ta wa o y'o bilalen ya o bɛ mɔ n'o de ye sa o t'o dɔ juguman ye bilen o bɛ kɛ faso kumajigiden ye o bɛ taa kɛ sirada mɔgɔw ɲɛ ye o bɛ taa kɛ binganna ye wali n'a kɛra faama ye hali ekɔli la kɛ ko a bɛ ekɔli la ekɔli madarasa o ekɔli u bɛɛ manamana ko gansan de la ye parce que u ma lamɔ so kɔnɔ. Hakili la an ye faamuya sɔrɔ an bɛ ka nin kumakan kunfɔlɔ ninnu na ɲininkali filanan minnu b'an bolo ka ɲɛsin an ba ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a da donna kuma dɔ la o kuma in nafa ka bon kosɛbɛ n'o ye kuma cogo ye
n'i y'a jateminɛ hadamaden tuma dɔ la a ma foyi k'i la mais a kuma cogo jugu dɔ bɛ yen a b'o k'i fɛ i bɛ tɔɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnya la buramusow fɛ walima burancɛw fɛ maintenant pour que denmisɛnninw kɛrɛnkɛrɛnya la furumusow ka se ka ayiwa kuma cogo ɲuman bɛ ladege cogo di denmisɛnnin fɛ kabini denmisɛnninya kɔnɔna na ba kana ka mun ni mun kɛ i ka se ka dɔɔni fɔ an ye o kan. hali n'i taara ka segin ka na an bɛ se k'o de fɔ fo i ka den dege kumacogo ɲuman na n'a y'a f'i n'i kumana den fɛ dɔrɔn a fɔ ko n'a y'i jaabi kuma min a ma ɲɛ o i den don i mɔden don f'i ka yira o yɔrɔnin de la a tɛ fɔ tan kana ne jaabi ta kana mɔgɔkɔrɔba tɛ jaabi ta i b'a fɔ tan de i b'a fɔ tan de i f'o yira la fo denmisɛnnin fo ka yira la de o a tɛ se k'a dɔn ten o mɔgɔ tɛ foyi dɔn i yɛrɛ ma koyi f'i ka kalan la de f'i ka den kalan o kumacogo ɲuman de la mɔgɔ diɲɛnatigɛ yɛrɛ kɛ k'a kɛ bana ye k'a kɛ fantan o bɛ ala bolo walahi diɲɛnatigɛ ka nɔgɔya adamaden ma a y'i kumakan de bolo i y'o min fɔ sisan dɔw bɛ yen n'u ye hali kuma i kuman'i fɛ kaba dɔrɔn a b'i tɔɔrɔ a y'a fɔ cogo min na o de y'a to i tɔɔrɔ n'o tɛ karamɔgɔ k'o don nɔ ko cɛ b'a fɔ ko a surafana kɛ basi ye ko muso ɲuman b'a kɛ to ye ko bɛ tila k'o tisa sanni ko don ala ka sidi karamɔgɔkɛ in ma o bɛ sɔrɔ ni mun ye kumakan i ye to in sigi ni kumakan min ye dɛ a b'a dun fa bɛ ɲinɛ a yɛrɛ ko basi de kun fɔra kuma ye ko bɛɛ ye koyi an ka denmisɛnninw dege kuma ɲuman na ala ka hakili ɲuman d'a ma ala ka hakili ɲuman di denmisɛnninw ma don o don mɔgɔ k'a ɲini ka denw dege kuma ɲuman na ko belebeleba don hali sisan ani an ba bɛ ɲɔgɔn na walasa ka se ka faamuyaw sɔrɔ ko caman na fɔlɔfɔlɔ maaya kun bɛ cogo min ani fɔlɔfɔlɔ den lamɔ cogo hali sisan ɲininkali sabanan an b'a tegun an ba la an b'a ye sisan ni furu bɛ ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnya la an balakaw fanfɛla la denmuso fɔlɔ a fɔra an ye an ka maakɔrɔ tɛmɛnenw fɛ k'a fɔ den kun bɛ lasigi baw de fɛ bulon kɔnɔ k'a fɔ n'i taara cɛlasigi la i kana nin kɛ i kana nin kɛ n'i taara cɛlasigi la ni nin kɛr'i la i k'a kun mais an b'a ye sisan ni denmuso ka furu sera den wo ba wo u ka hami fanba bɛ kɛ mun ye ayiwa minan jumɛn de bɛna sɔrɔ minan min bɛ labɔ o minan ka caya ba yɛrɛ fana bɛ fɛ ale ka kɔɲɔ don ko ka kɛ min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ yalima o hakilina ye k'o to yen den bɛ se ka taa ni mun ye o la mun ni mun kana ka kɛ den yɛrɛ don min na a kana ka labɛn ka taa di a cɛ ma a kana ka lasigi ka mun ni mun fɔ a ye sisan nɔ i ye kuma min fɔ ko ni den min bɛ taa u b'a fɔ ko ale ta ɲɔgɔn kana kɛ tiɲɛ de don koyi i ɲɛ b'an na an b'a kɛ ten yɛrɛ de an ka se ka pari ou bien an ka fini ba sɔrɔ ka k'an den kun kuma daminɛ na n tun y'o de f'i ɲɛna ko den taatɔ de u bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko taa yafa ɲini fa ni ba i bɛ taa mun yafa ɲini den taatɔ kabini den yɛrɛ mana cɛ sɔrɔ i den dege tobili la dɛ mais kabini a mana cɛ sɔrɔ don o don sa e b'o yira la n'a ye fɛn fɛn tobi nin jara koyi i na taa ni ɲɔgɔn tobi cɛla la a b'a dɔn o la k'ale taatɔ don ko de la a den tɛ lamɔ sɔgɔmada kelen o don na ne ko tɛ arajo la ko n'i b'i den bilasira kɛ ko i b'a bilasira ni den bilasirali tɛ yafa ɲini ye dɛ ba yɛrɛ kɔni hali n'i ye dakuru ɲɛ kelen dɔrɔn fɔ i den ye n den i taatɔ filɛ nin ye dɛ i ye ne ye dɛ a dun ɲɛ i ye de o i ye ne ye dɛ o dɔrɔn bɛ wasa kɛ i ye ne ye n ka sigi la yan ne ma min kɛ n'i taara o kɛ ayiwa i y'o ta i yɛrɛ ye dɛ i ye ne ye a y'i fa ye ne bolo cogo min i ye ne y'i fa bolo cogo min ayiwa ne b'i bilasira n'o de i bɛ se ka duwawu k'i den ye duwawu kɔni ye silamɛ ta la ye n'o tɛ k'a fɔ ko den t'a don o t'a bilasira don ye koyi kabini den lamɔtɔ de a bɛ bilasira don o de b'a yira la wa n'a ye cɛ sɔrɔ don min don o de b'a yira la n'a ye fɛn fɛn min kɛ i mana nin kɛ yan o kɛli dan ye kana to k'i cɛla la dɛ n'o tɛ den bilasirali tɛ dɔwɛrɛ dɛ i bɛ den bilasira i y'a lamɔ ni min ye dɛ i b'o de segin dɔrɔn a tulo la i ye ne ye yan ayiwa i ye ne ye cogo min n bɛ fɛ i ka taa kɛ ten de ka sɔrɔ k'i den kalifa ala la n'o tɛ minanba ko in ni fɛnba ko in association tɛ ka sigi a ko kama de ko ka fɛɛrɛ kɛ ko ka dabila ni miliyari b'i bolo a di den ma kɛ an dara min kama kira ye fɛn d'a den ma
ali sura wajulu kero kira ye fɛn da den ma a ye siyo d'a ma a ye fini d'a ma fini 2 ta k'a d'a ma o de se b'a ye a y'o de d'a ma ni dɔ wɛrɛ kun se b'a ye a kun b'a d'a ma kisi nɛma bɛ ala kira ye donc ni mɔgɔ min fana min se b'i ye i b'a di den ma k'a sɔrɔ a ma kɛ juru ye dɛ n'o ye juru ta k'a k'i den kun ni den taara a kɛra togo o togo a bɛ ɲɛdɔn de i b'i sigi o malo kɛnɛ kan o kun i t'i yɛrɛ ni lafiya min ni se b'i ye i ko di den ma ka taa i k'i den lamɔ dɛ k'a bilasira ɲuman kan kɛ k'a dege gadon na k'a bilasira n'o ye o da ka di den na i ka taa finibaw ni fɛnbaw cɛ k'i b'a k'i den kun a n'o tatɔ tɛ koyi o y'a ta ye min ye foroba ye kɛ o ye jogo ɲuman ni lamɔ in dɛ o de ye foroba ye o de ye ko ɲuman fana ye o de ye wa laban b'o de fana na n'o tɛ ɲɛ min y'a tatɔ o ɲɛ b'a segitɔ ye an ka waati bɛ ka tengu dɔɔni dɔɔni sisan filɛ nin ye kuma min kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya la kuma in i bɛ taa sɔrɔ a bɛ woloba bɛɛ lajɛlen de concerné parce que bɛɛ kamana gannen don surtout ma denmusotigiw ladilikan jumɛn b'e bolo bi ka ɲɛsin Mali balaka bɛɛ lajɛlen ma den bɛ min bolo den tɛ min bolo walasa bɛɛ lajɛlen ka se k'i cogoya dɔn minnu b'a la u ka se ka bɔ a la ani minnu b'a kɛ olu ka se k'a dɔn k'a fɔ a maɲi u k'a to yen ani minnu yɛrɛ n'u olu tɛ k'a kɛ u ka se ka faamuya sɔrɔ ka limaniya sɔrɔ ka kari ka a bila pewu ladilikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ladilikan min bɛ ne fɛ ka fɔ ne bɛ n den ninnu yɛrɛ de ladi Jalo i sera a tigi ma parce que ne yɛrɛ ka émission ye o de ye ka denmisɛnninw ladi Madame Jalo ko don o don a b'a fɔ Madame Sago i jija na i bɛ baraji sɔrɔ denmisɛnnin ninnu ladili de b'u jɛ a b'u jɛ koyi wa halisa ne b'olu de ladi wa u yɛrɛ dun fana caman bɛ n lamɛn u bɛ hali n wele tanti Nɛnɛ an b'i lamɛn a diyara n ye dɛ i ni ce ni baraji n b'u fɔ o la n b'u ladi ne ba ninnu ma bilen dɛ ne bɛ den ninnu yɛrɛ furu ni ninnu parce que i yɛrɛ y'o fɔ kuma daminɛ na ko furu sa ni cayara a bɛ caya kɛ mɔgɔ hali i woloden f'i k'a dɔn de cɛ ni muso kabini aw ma furu ɲɔgɔn ma fɔlɔ furu ye est-ce que bɛnkan tɛ est-ce que layidu tɛ a kana furu fɔlɔ fɔ aw k'aw fɛlaw yira ɲɔgɔn na ni ne ka di ne ni ne man di ne ye kɔɲɔso in wali kɔɲɔso in yɛrɛ kɔnɔ a y'a yira ni ne ka ɲi ni ne man ɲi ni ne ka di ni ne man di a bɛ sigi k'o kan o ɲinalen don o ko yɔrɔnin kɔ de min mana furu kama dɔrɔn ko n tilala n ci la o bɛ t'i sigi ka ɲina ko cɛ ye nin kɛ dɛ cɛ ye man ɲi dɛ cɛ man ɲi kɛ a ko a hakili to cɛ man ɲi mais a bɛɛ de bɛ bɔ muso ninnu na ni min furula ka ban u bɛ sin k'i bolo 2 bɔ a furukun n'a nakun yɛrɛ ka ɲin'o kɔ k'a fɔ ko ale yɛrɛ sigilen bɛ cɛ in de kama diɲɛ ni lahara ni cɛ in ma nɔgɔya i ma diɲɛ tɛ nɔgɔya i ma lahara tɛ nɔgɔya i ma f'i k'a ɲini de aw furu ɲɔgɔn 2 aw ka ɲɔgɔn dɔn ni cɛ ni jogo in de b'a la ten ketu ne y'a nɛgɛn ka dɛsɛ ne ma se k'o bɔ a la k'o jogonin bɛn i ma dɛ k'o kɛ e yɛrɛ ma ko ye ko min tɛ ko gɛlɛn ye bilen o tɛ jogo yɛrɛ ye e yɛrɛ fɛ bilen sa ni ala ko ta tɛ ka ban fo a b'a la e k'a kɛ ko i n'a tɛ bɛn o kan i bi o muɲu i yɛrɛ la de k'o bɛn n'i ye furu yɛrɛ bɛ sinsin ni o de ye parce que mɔgɔ o mɔgɔ jogo bɛ bɛɛ la sɔn bɛ bɛɛ de la bon fo aw ka ɲɔgɔn sɔn de kɛ ko nɔgɔman ye n'o tɛ aw tɛ sigi dɛ aw bɛ fara dɛ ne b'o ladili de f'u ye muso n'i taara furu la a ɲini k'i cɛ dɔn nin ka di ne cɛ ye nin man d'a ye i buranw ta bɛ na dɛ ta bɛ kɛ dɛ parce que bɛɛ tɛ n kelen ye bi caman bɛ yen u n'u buranw bɛ ɲɔgɔn kan i buranw ta tɛ nin ka d'a ye nin man d'a ye tɛ dɛ i b'i cɛlakaw bonya de hali nimɔgɔnin kɛ k'i nimɔgɔ don k'i n'a bɛ tulonkɛ kɛ e ka bonya don i n'a cɛ bani n'i ye bonya in don i n'a cɛ walahi hali n'a ma k'i fɛ a b'i to yen gundo bɛ cɛlasigi la muso e furula kana kɛ e kana to cogo si la e cɛlakaw ka dɔn n'i ye nin k'a la o bɛ dig'a la dɛ f'u k'a fɔ ko laloma de ye nin ye koyi fɛn bɛɛ bɛ kun o fɛ o de ka ɲi o la o kɔrɔ olu yɛrɛ fɛ bɛɛ seri la ne yɛrɛ mana ne ye den caman jalasiri dɛ ne b'a fɔ n ko n den ala k'u bɛɛ se i la han ne b'a fɔ cɛlakaw yɛrɛ ala k'aw bɛɛ se n den na han dɔw yɛrɛ bɛ yɛlɛ e de ban ko awɔ n den kana se mɔgɔ si la n t'a ɲini ala fɛ ala ka ne den se mɔgɔ si la bɛɛ ka se ne den na a ka kun gundo bɛ sigi la n ka n sigi tarankili la n cɛla la
i k'i muɲu k'a fɔ ɲe nin kɛra la dɔrɔn a dimina f'u ka kamana gan u t'a dɔn u bɛna min yɛrɛ k'e la n'o b'e tɔɔrɔ nka 1 ni 2 dɔrɔn e cɛ tiso la dɔrɔn e bɔra e nin kɛ tan sɔnfɔ baro o bɛ mɛn de o tɛ mɛn dɛ aw bɛ fara ɲɔgɔn na joona o de la muso k'i muɲu a cɛ jugu kan o de bɛ sigi mɛn ni cɛ yɛrɛ y'a dɔn walahi ni muso in ye nin k'a la ma fɛn fɔ walahi hali na m'i tanu kɛ fɛn min sera ni place ni dɔ bɛ a b'o t'i bolo hakila aw bɛɛ lajɛlen nin faamuya an b'a fɔ an b'a ye kuma kuncɛ kuma min b'a bolo k'a lase lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen ma a ko o lase ayiwa kuma wɛrɛ tɛ ne bolo ka foli kɛ ka dugawu kɛ ala k'an ka jamana basigi ala ka fitinɛ ban ala ka bɛn sabati furu ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ka sabati denbaya la ka sabati an ka katiya ka bɛn sabati an ka maliba kɔnɔ ne b'o dugawu de kɛ ala ka bɛn sabati ne ka fɛn yɛrɛ émission bɛɛ bɛ k'o de kan bɛn de ɲinini na ka bɛn sabati ne yɛrɛ ka mɔgɔ caman bɛ u bɛ n'u den bɛ furu bɛ ne wele ne bɛ taa u ladi ka denmisɛn ninnu k'u bilasira i ka se ka furu cɛlasigi i b'a kun ni cogo min ye ka sabali sɔrɔ cogo min na ne bɛ to k'o émission de kɛ bon ne b'o foli di aw yɛrɛ ma ka kadika bɛɛ lajɛlen fo ka serifula mɔgɔw fo ala k'an bɛn k'an to kulu la ala ka sini kɛnɛya d'an ma an b'an ba fo ka wale ɲuman dɔn a ka nin bilasirali ɲuman ninnu na ka ala deli ala k'a ɲɛmɛ a la k'a fɔ a ye an bisimilali min kɛ a fɛ yen ka sɔrɔ fɛn min don fɛn cunnen don a kan nka o n'a ta o ta a se ye min ye a y'o fɔ maa de don maa dogolen tɛ katiya kɛrɛnkɛrɛnya la Bamakɔ fana kɔnɔna na a jɔyɔrɔ ka bon an filɛ nin ye baara min kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnya la katiya radio so min bɛ ko radio jigi nin n'a ɲɔgɔnna ayiwa jɛmukan b'a bolo dɔgɔkun kɔnɔ jɛmukan min n'a lamɛnnen don kosɛbɛ o la nin ɲɔgɔnna ayiwa kɔnɔnjɛya kan bɛ maa o maa da an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'a n'u ka siraw bɛn an b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn an bɛ foli lasegi aw ma aw minnu bɛ an dɛmɛ lajɛ su ani tile an dɛmɛ tɛ fɔ aw minnu kɔ an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn ka ala deli jamana in ala ka basigi ala k'an bɛn waati wɛrɛ ma wassalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuhu